Folin walen mando be diri nouveau télé la jabara kilingilina bela jeli mama o mabiga on la jani wati ko folina ko dugubla o kafsani la da lawli ni jemuga inkene be stigi awye dogo kun kono chien duru abidam netene katara bla fo jumana kene min konnala ako kuna funyo kun folobe fara nyogon kan kalasi aw ma bonya ani karama konnala wala sa aw sika bokuna sirila ko kene sigito la fleni ay aw bismillah. Biye tene octobre kalo kile bisaba ani kili samba fla ani mugan fla aw ni sonjali sogomada ina fene ina fo don temelewna amena aw bisimla soliga wuli ke baga aw de ga kenedo aw munu me no kawsira ka barake la aw tele bere nouveau la ambe sogomada fe foli di aw bela jile mama munu fene be wakati wodawla ame befo ka kenyani bela jile nga wakati ischoko yawe mamunu fene be no ni sanga konna la nu sogolino aw na sogonno la ame foli di uma amana sigini kenen ka lambe baga jamakulu antenyina aw fene ko choko ya shila radio de nouveau lambe bagaw aw ni nyantuma yani anga du kuna funu konna la anga dibila barake bagaw ame foli badi uma olu sababu yala awe ga janyumani kuma khanyuma soro ola studio bamindaw konna la yanno jamada falembe ya soni amenado ako kibori au konnala isa kavasidibe kafara umaru ko itaka ani fanta tomota soni ndoro amena kuna funu keneda ele au ko kuna sirini o bantola peu ko bela jelinka ibisimla umaru ko ita ini nyantuma korbashite me ala tano abi jogodi ambi alhamdulillah akun kera fama e cliff la bonyonko un cliff la keti kusebe ya fochumi amu me sengela fiambola sengela fiambo awaira ga fokoni weekend ngera la fiai umar kusebe ame ala me bo bela jeni foni salen kono na ku bismillah kuna foni keneka bi dogo kun damne ya fochumi na oui aya ambu ufu ka fo ku solen to reni wala bela jeli folimnya umar atun kera fama e cliff la ani nyokanche fukata si ani alaje bago bela jilima o kama bitene do ina kuna funu munun farala nyogon kan nyema ya sofe amena o lasi uke bunya ani karama konnala biso ko marina kuma si mime ambolo koro kerenkeren yala anga decryptage konnala ina fo aw yere ba kalama chugo ya muna dongo do kuma si ndo de be suganti anfe wala li ale kene konnala o mi nya folu jonjo meke isa kabasidi be fe aywa biso ko marina ko kura kuma si mime ambolo koro ou des membres additifs. Membres additifs koro abe mune ko fo aywa isakawa alebena nyefoli ke anyi bela jelinga sika family nyuma kasika osoro biso madaina katbo sente ale kunganko kiboria konnala awni dirisa mementa bena nyola soro kaboje kulu konnala ni oye mouvement yere wolo debo sur les remparts anabina masala bina talike feminkan odibe avant projet de constitution ale kunyo ko fo katase ma mugani woro olu farala sente jamakan anga baro bina talike lukan kato avant projet de constitution konnala ina fo don temeluna amba ke chukoya mununa biso ko marena ko kura article damadona ta isa kabasidi we fe kasika okono kuma fo anyi bamanankana bela jilinka family nyuma ka okay donc ibaru obena daele son ndoro umar kuita alife tan nga sigimbe chukudi bi tenendo yana on ngasira bakanola na manyeko bi tene doko kundamne bi jama bota ka chanko sobe ma chama me suli ga boki ukunda iga bara yoro kan ikolde fana chama me bo kasika ukunda uka kala yoro kan o ba ira ka fotan nga sigin chuko yo o kan ada kanu maga jama kulu kan foka tasi anga sira la halaya uma suri Ibrahim Diallo soni ndoro o la se ubena ke alefe fembe kenya kuna foni ko fo o yilla dai jam kan konala o la se ufine beke kafara Alexis ko alimason amason femi mabi o la se ufine bena na ke kiran yala jam kan alita ko flana o konnala awa don foli duma obe yanno kalasi kanu maga jamakulu bela jelema kuna fondi gafe munu bora bi kasika octobre kalo ale don kibaru di sebe ondatugu anyi munu soro ambolo koro onye fura folo la selu obena nake jemukai konnala biso ko madaina kuna funu be daele ni don kibaru ye
Umar Kuita fanta tumuta misira di ma i ka don kibaru da yɛlɛ kunnafoni minnu mana k'i bolo kɔrɔ sikate ala fanta tumuta ni sira jan bɛ sira minɛ an ka bakurubaw la bi an da bɛna se minnu ma o dɔw bɛ tali kɛ CNT a yirala k'a fɔ ko dɔ farala o jamakulu kan ka bɔ maa 21 na ka taa maa 100 ani ka bɔ maa 121 na ka taa maa 147 na ka fara o kan Mali ani Guinée olu ka baara ɲɔgɔnya okumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ baara min kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ barrage de Fomi o bilali sen kan o ɲɔgɔn dalajɛrɛ kɛnɛ sigira o kan a kɛra cogo di an bɛna an da don fana na ko walawala ka fara o kan garde national la jɔnjɔn kɔni dira maa dɔw ma maa minnu ni olu kɔni ye faso ka faso kuma wolo ni o kɛra Mondoro ani Bulukesi an bɛna an da don bɛɛ lajɛlen na ko o walawalaw ye sɔɔni sɔɔni an bɛ segin ka foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ yen ko olu bɛ soli k'u sɔgɔ renouveau la a kɛra Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko u k'u bisimila an y'a fɔ cogo min na bakurubaw la fɛn min bɛ tali kɛ CNT maaw la a yirala k'a fɔ dɔ kɔni farala olu kan maa 121 a bɔr'o la ka taa maa 147 na i n'a fɔ laɲiniw kɛra cogo min na assise national min sigi kɛra an ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ale kɔni ye sɛbɛn ta ni o bɛ décret ko fɔ walasa cogo min na ka ni maa ninnu laɲiniw y'a fɔ cogo min na ka se k'a kɛ maa 140 ye nin décret in kɔni taara a hukumu kɔnɔna na a kɛra ka bɛn jumadon octobre kalo tile 28 ma a kɛra sababu ye fɛn min kɔni ministre kɔrɔw député kɔrɔw ani ka taa se sifinakaw ka maa dɔw ma caman kɔni donna CNT kɔnɔna na ni k'a dafa maa 147 na an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn bɛ EJ kunkanko kibaru ale ko fɔ jɛkulu min sigira walasa cogo min na kalafiliw olu bɛ se ka labɛn cogo min na an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ɲɛmaa kɔni sigira o jɛkulu in na ni o bɛ bato ni ye Mustapha Cissé ale ko fɔ Mustapha Cissé ale kɔni tɛ maa kura ye kalafili okumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ san 2022 waatiw la ale de kɔni kɛra seni maa ɲɛmaa ye wa ale de ye kalafili ɲɛ bilabaaraw ka o labɛn Mustapha Cissé ka fara ale ka fɛn min kɔni bɛ tali kɛ General Siaka Sangare la ani ka taa se Nana Sanuma olu kɔni bɛna EJ ale ɲɛmaaya o baaraw kɛ kunnafoniko nasira la États-Unis jamana olu kɔni ye a ɲini Mali fɛ u ka se ka calendrier ni o bɛ kalafili waliyaw ka o kofɔ ka se ka olu kɛ cogo min na ka tɛmɛ ni a ka munumunu ye Mauritanie, Mali, Niger ani ka taa se Burkina ma min yɛrɛ kɔni kɛra octobre kalo tile 16 ka n'a bila octobre kalo tile 20 san 2022 la fɛn bɛ tali kɛ États-Unis sous-secrétaire min bɛ ni ale ɲɛsin bɛ politique kow ma ale kɔni ni a bɛ Victoria Nuland ko fɔ ale kɔni laɲini kɛ Mali bi se ka fɛn kɛ cogo waliyaw bila sen ka cogo min na kalafiliw ka se ka olu kɛ u kɛ kuma na i n'a fɔ u ye a layidu ta cogo min na Victoria Nuland ale kɔni ye weleli kɛ Mali jamana ye ko walasa cogo min na bɛjɛ fanga a bɛ se ka sabati ko Mali kan ka kalafili ninnu kɛ u kɛ waati la i n'a fɔ a fɔra cogo min na a kɔni nin kɛ kunnafoni di waleya dɔ de senfɛ ni a kɛra nɛgɛjuru siraw fɛ bɔlɔlɔ juru siraw fɛ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa ɲɔgɔn dalajɛ 7 ni o bɛ comité interministériel ko fɔ Mali ani Guinée olu kɔni ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛnɛ sigi walasa baaraw bɛ se ka bila sen kan cogo min na barrage de Fomi ale koɲɛw bɛ se ka bila sen kan nin waleya kɔni kɛra ka bɛn octobre kalo tile 28 octobre kalo tile 29 ni a kɛra Kanga Guinékaw fɛ yen nɔ nin ɲɔgɔn dalajɛ in kɔni kɔnɔna na a ye kuma caman fɔra walasa cogo min na barrage de Fomi ale waleyaw bɛ se ka daminɛ cogo min na tanikasegi o bɛ se ka nɔgɔya wa a bɛ se ka kɛ sababu cogo min na ka courant baara kɛ ka di nin jamana fila in ma an ka ciden Maliki Jalo ale kun bɛ yen nɔ a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ Kanga mara la Laginɛ jamana kɔnɔ Mali ministre min kɔni ɲɛsinnen don kuranko jiko ani dugu jukɔrɔfɛnw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani a toɲɔgɔntɔ Laginɛ ta olu kɔni nana ba joliba ji lajɛ yan baraji dɔ kɔni kan ka jɔ yan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka kuranko nɔgɔya fo ka taa se sɛnɛ ma ani bateau bolili Mali ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ baara ninnu kɔni tun daminɛ na nka coronavirus kɛla sababu ye k'a lajɔ
papier mun b'a to Mali ni Guinée bɛ bɛn a kan ko baraji in kan ka kɛ an bɛɛ jɛ ye o kuma signé halisa nka bi an nisɔndiyalen don ala tɛ kalo kelen bɔ an ka président fila n'o ye Mamadi Doumbia ni Assimi Goïta u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an sera ko papier in signé mun b'a to k'a fɔ ko ni baraji in kɛra a bɛ kɛ Mali ni Guinée jɛ ye bon o ko kɛrɛfɛla la n'i ye a jateminɛ bibi in na an ye paba kɛ parce que autorité du bassin du Niger o ye an ka jɛkulu dɔ ye mun bɛ jamana 9 regroupé Mali ni Guinée b'o kɔnɔna la olu ko ko bon ni déclaration min kɛra a jaru ye olu bɛ étude mun kan ka kɛ pour que k'a dɔn Mali kan ka joli de ta baraji wari la Guinée kan ka joli de ta bénéfice la Guinée ta ye joli ye Mali ta ye joli ye Mali bɛna tɔnɔ jumɛn de sɔrɔ a ko la o étude olu ni Banque africaine de développement olu bɛn'o o fɛn na kaban jamana fila in ministre kɔni ka laɲini ye baara ninnu bɛ se ka daminɛ joona cogoya min na ni baraji yɛrɛ jɔli baaraw bolo dalen don ɲina ye a san 100 de ye ministre fila ninnu kɔni dan tigɛlen don baara ninnu bɛ se ka daminɛ cogoya min na joona jamana fila ninnu ka hɛrɛ kama teri damadɔ tɛmɛni an na ministre fila min ye n da fɛ yan nin olu ka convention de signé kɛra ko barrage min ye ten Laginɛ kelen de tɛ barrage min di Mali kelen de tɛ mais ko barrage min ye ko a bɛra kɛ barrage di même bara bila an na jamana fila tɛmɛna yɔrɔ pour que an na population bɛɛ ye nafa sɔrɔ a la donc comme sini comité kan ka ɲɔgɔn retrouver ka discussion na avancer a bɛ ban chinois même tun bɔra baara daminɛ olu fɛnɛ di kili olu ba kili ka ma fɛnɛ baara di sira na ɲa ma joona sa engagement min tana na masakɛ fila n'a ye colonel Assimi Goïta di ani colonel Mamadi Doumbia sa engagement de se matérialisera ka baraji men lɔ ka courant di jamana fila ni ma ka a courant ko labɛn a ɲuman la ministre ninnu kɔni bɔlen ba joli ba o ni u kɛrɛfɛmɔgɔw n'o ye techniciens ye u kɔni nana ɲɔgɔn ye kan ka yɛrɛ dugu kɔnɔna na ɲɔgɔn ye nin kɔni senfɛ baara minnu kan ka kɛ walisa baraji jɔli bɛ se ka daminɛ joona cogoya min na dantigɛliw kɛla olu kan fo ka taa se a kasabikow o ni a politiki kuma wɛrɛw ma chinois minnu yɛrɛ kan ka baraji kofɔlen jɔ olu mɔgɔw fɛnɛ senyela ɲɔgɔn ye na k'u to fɔ Chine an bɛ to kangakaw fɛ yen nɔ halisa ni ɲɔgɔn dalajɛ kundala kɔni na fɛn min bɛ Mali ani ka taa se Guinée ministre ma kɔni laɲiniw kɛ ani ka kumakanw di walasa cogo min na nin baara ninnu bɛ se ka daminɛ cogo min na a tɔnɔ a bɔli ani a nafa bɛ se ka se an ka jamanaw ma cogo min na o waleyaw kɔni o sabatira kangakaw fɛ yen nɔ an ka jɛ an ka juru bokum lamɛn ale ye directeur national de l'hydraulique Mali jamana na an ka jɛ k'a ka lasew lamɛn Mali k'i ka kuma baara la an b'a dɔn k'a fɔ chinois de tun bɛ baara in kan u ye baara jɔ kun min kama fo u ka se ka régler et puis an fɛnɛ ko an b'o régler mais il faut que an fɛnɛ ka assurance dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko Chine n'o réglera Chine fɛnɛ bɛ wari tɔ min kan ka na u b'o lana pour que baraji ka se ka réaliser pour que bɛɛ an ka jamana fila ka se ka vraiment baraji nafa sɔrɔ joona baraji a daminɛna a kuma daminɛna a mɛnna wɛrɛ o k'a bɛ san 1 bɔ donc an kɔni ka an ka faamaw o engagélen don pour que baara in u ka se ka travaux ka se ka daminɛ dès décembre an ka feuille de route yɛrɛ min élaborera o b'o de kuma kan donc pour que baara yɛrɛ ka avancer courant 2023 an ka se ka baraji in réaliser ni ala sɔnna inchallah pour que an ka jamana fila ka a nafa sɔrɔ baraji in nafa ka bon kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ baraji bɛna courant di a bɛna courant min di sisan o ye a bɛ Sénégal ta doublé pratiquement baraji in bɛna ji min bila ka taa Mali la o ji hakɛ ni Sénégal ji hakɛ bɛ ka kan bon ni yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ aujourd'hui Sénégal yɛrɛ tilema kuma ji min bɛ boli an ka ba in na a ji 80% o ye bɔ Sénégal donc ni nin baraji dilanna c'est comme si ji min bɛ ka boli sisan exactement au début bɛ doublé de n'o début doublera donc an ka office du Niger par exemple u bɛ se ka sɛnɛ min kɛ contre saison la sisan u bɛ se k'o double kɛ ni nin baraji dilanna donc o nafa ba de bɛ se Mali la officier segu fɛnɛ min b'u kɛrɛfɛ o fɛnɛ bɛ se ka contre saison kɛ donc hali minnu bɛ delta kɔnɔ olu fɛnɛ bɛ se ka aménagement wɛrɛ kɛ donc ni baraji bɛna to an ka ba joliba in a ka se ka ji ka se ka k'a la waati bɛɛ donc a nafa ka bon
waleɲuman dɔli garde national la fɛn min kɔni ye chef d'état major danka ni o bɛ général de brigade Ousmane wele ani ka taa se chef d'état major de la garde nationale ma ni o bɛ général de brigade Élysée Jean Daw ko fɔ olu kɔni baara dɔ ɲɛdon ni o kɛra jumadon tɛmɛnen na garde national la ale yɛrɛ waleya kuru kɔnɔna na o kɔni maa 26 kɛlɛkɛdenw na ni o bɛ garde national kɛlɛkɛcɛw ko fɔ minnu kun bɛ mundoro ani ka taa se bulukesiw ma olu nale waleɲuman dɔni kɔni tara ka olu sɛgɛrɛ ka jɔnjɔn di u ma walasa cogo min na u ye baara min kɛ faso ye ka se ka o lakodɔn Bakari Sidibe ale min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲamandaw fɛ nin fintigilaka nunu na a bɛ fɔ jɔnjɔn min ma croix de la valeur militaire o dira maa 3 bɔɲɔgɔnko ma ani fana fintigilaka maa 23 wɛrɛ olu kɔni garizɛgɛ donna médaille du mérite militaire la o kɛlen kɔfɛ k'u jɔyɔrɔ fa jamana lakandali la Mondoro ale ni Bulukesi kɔnɔna ma o de kama nin kɛnɛ sigira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ka waleɲuman dɔ ta ni k'a ɲɛsin u ma jamana y'a k'u ye parce que jamana y'u bila jamana ka baara min na u y'o baara kɛ ka ɲa donc waleɲuman dɔ de don ka yirula que u ye baara min kɛ an nisɔndiyara an nimisi wasara u ka baara kelen la u ye nin min kɛ tan u ka continuer ni baara ɲuman in na donc u ka continuer baara ɲuman na pour que an tɔɲɔgɔn minnu fɛnɛ bɛ yen olu fɛnɛ bɛ se ka ɲɛb'u fɛ cogo min na pour que an bɛɛ ka se ka kelenya la commandement bɛ min fɔ an na k'an k'o kɛ kelenya la n'an bɛɛ bɛnna an ka se ka o hukumu fa o kɛlen kɔfɛ ka médaille ninnu sɔrɔ ka bɔ fintigila ka ɲɛmaaw yɔrɔ la ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaa ka yamaruya ye ni maa ninnu ye foli kɛ k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka kɛɲɛ n'u ka wulikajɔ ye min b'a to u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo yɔrɔ min ko bi vraiment an sewalen don an wasara an dara an yɛrɛ la an dara an ka ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ bi tiɲɛna Malikura an bɛ se k'a fɔ da la k'a fɔ ko Malikura bɛ yen parce que baara in kɔnɔ an mɛnna kɔnɔ an bɔra an sago caman an bɔra gɛlɛya caman na bon an ma foyi sɔrɔ mais bi an bɛ yɔrɔ min na Dieu merci vraiment ni an kunna wolo an kun kɔrɔtalen don an dalen don an ka ɲɛmɔgɔw la minnu ma taa fɔrɔn na ni bɛ dusu don olu fana kɔnɔ ka taa fɔrɔn na donc an minnu bɛ yen nɔ ni an y'a sɔrɔ a bɛ dusu wɛrɛ fara anw ka dusukulo kan ka jamana in défend ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye fintigilakaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔ sigi sen kan su ni tile min b'a to u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa maaw n'u bolofɛnw lakanali la jamana kɔnɔna na o baara ninnu senfɛ a bɛ kɛ sababu ye tuma dɔ ka dankari kɛ maa dɔw yɛrɛ ni la ka kɛɲɛ n'u ka jamana kanu ye waleɲuman dɔni o ka ɲi kosɛbɛ o ye jamana in taabolo dɔ ye an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye muso 4 ani ka taa se cɛmisɛnnin dɔ ma a yirala k'a fɔ ko olu kɔni tora mugu pɛrɛnta dɔ waleya la Bangase ale cercle mara kɔnɔna na nin waleya in kɔni a yirala k'a fɔ u kun bɛ wotoro de la wotoro ni o yɛrɛ la mugu pɛrɛnta dɔ kan u ka dugu yɛrɛ la ni o kɛra mun kɛ ni ale bɛ Jalasabu ale commune na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangasa cercle kɔnɔna na o waleya kɔni kɛra sababu ye ka muso 4 ka olu bɔnɛ u nena ani ka taa se cɛmisɛnnin kelen ma fana bɔnɛna a nin na maa minnu kun bɛ nin wotoro in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko den kelen o de kɔni sera ka bɔ ala ni o bɛ denkɛrɛnin dɔ ko fɔ tɛmɛni kunnafoni cogoyaw ye an min sɔrɔ studio tamani maaw fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin mugu pɛrɛta ninnu nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin waleya in ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔnɔna na nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni tako fɔlɔ la Fanta Tumota nin bɛ dansigi kunnafoni tako fɔlɔ la yani an ka don tako filanan hukumu kɔnɔna na Umar Koita an bɛ i fo kibaruya minnu tun bɛ don kibaru tako fɔlɔ ali kɔnɔna la olu dɔw ye ninnu ye tagalen ɲɛfɛ a tɔw lasiw bɛ na kɛ nin sanga kɔnɔna la an bɛ an sɛnsɛn ka taga an ka sirabaw kana la ka se k'a dɔn bi tɛnɛndonya in na ni o ye dɔgɔkun daminɛ ye an ka sirabaw bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la tan ni ka segin yɛrɛ bɛ cogo di gɛlɛyaw ye jumɛnw ye Sori Ibrahim Diallo sɔɔni an n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka o kibaruya bɛɛ lajɛlen di lajɛbagaw ma